Senef TV jabarani sugandini ka hosigi ka ka dugu kibaruyaw makono ni wati kɛrɛnkɛrɛnnen in na ni ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la aw ka bi kunnafoniw mina boli fɛn min kan bakurubaya la o ye ka fɔ M5 RFP maaw tun ye jamade lajɛ ba min bolo da bi juma utukalo tile 21 nɛgɛ kaɲɛ 14 waati o kɔni kɛra monument de l'indépendance la fɛn minnu fɔra fɛn minnu kɛra o kɛnɛ in kan an bɛna o kibaruyaw lase aw ma a tɛ waati jan bɔ ka fara o kan kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma su in na ayo bisimila. Alimanaw aw ni shuko kura bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la ina fɔ kunnafoni bakuruba la nya fɔ ɲana togoya mina mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques olu n'u dɛmɛbaga jɛkulu n'u kɔkɔrɔmadon jɛkulu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi tile kɔnɔna la monument de l'indépendance la yasa ka taa jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirili la ɲanamaya ma caman yera kɛnɛ in kɔnɔna la ma dɔw sɔnna k'u ka nisɔndiya jira an ka kuma barani na Idrissa Badimi ale ni Tidiane Siribe fɛ an ka jɛ an k'olu ka hakilinaw lamɛn. Ne bɛ yan depuis a bɛ wagati bɔ o sinon n yɛrɛ sigilen tɛ yan n sigilen bɛ Guinée équatoriale bon n ye alimami yɛrɛ ye mais bi n sera yan parce que fasodenya kɛnɛ kan a man ka fɔ mɔgɔ kɔ fasodenw kan ka jɔ don min na faso jɔli don faso cɛya don o ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la donc o nana yan ka na bonyamasegin kɛ M5 mɔgɔw ma ka bonyamasegin kɛ an ka sɔrɔsiw ye u y'u jɔli min kɛ faso ni cili cɛ faso ni bini cɛ o tuma n nana ka na o jɔ kɛnɛ kan o kana fɔ n kɔ. ne bɔ kun ye mun ye pour que ka peuple malien k'u fo ka se k'u fo ka armée malien fo u ka cɛsiri la u ka wuli ka jɔ la peuple malien wulila mun kama u y'u sago sɔrɔ armée malien ye mun kɛ u y'u sago sɔrɔ k'u ye coup d'état kɛ coup d'état kɛ dɛ u wulila ka militaire pacifiquement ka président minɛ mɔgɔ ma sa joli ma bɔ foyi ma bɔ donc an bɛ Ala fo ka Ala barika da k'an ka militaire fo ka se k'u fo an b'u ko fo saya an nisɔndiyalen don parce que guerre in na an ye bataille dɔ gagné o bataille fɔlɔ in ye président Ibrahim Boubacar Keita ka tagali ye mais bi guerre in na a tɔ caman bɛ yen tɔ caman minnu bɛ yen an bɛ pays fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'u bɛ CEDEAO kɔnɔ an b'a fɔ a population bɛɛ lajɛlen ɲɛna u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'a faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan Faransi ka gouverneur minnu ma an fɛ yan Afrique soi-disant président an ka terme bla ou ka système démocratie dictatoriale la an sera yan bi o ye nuko ye an nana ka M5 soutenir ka armée malien soutenir ka yira l'Union africaine na ka yira fɛn na CEDEAO mɔgɔw la embargo tɛ se ka da Mali kan ka an to yan an denmisɛnnin FNDC mɔgɔ M5 mɔgɔ an tɛ se ka to yan ko embargo ka sigi Mali kan an tɛ sɔn bi an tɛ sɔn sini vraiment bi an ka sɔrɔsiw sara an denw sara an dɔgɔninw sara an ka cɛkɔrɔbaw sara an ka musokɔrɔbaw sara a bɛɛ lajɛlen jubaju ye IBK ani Faransi de donc vraiment Ala ye Faransi ka daga jugu bɔ an dala bi donc an mago tɛ CEDEAO la jamana jɔlaw de a fɔra ko kɛlɛ ko tɛ jamana kɔnɔden ninnu ka hakilinaw kɔfɛ M5 RFP ɲɛmaaw ye kuma ta kelen-kelen yasa ka malidenw fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔw la k'o de y'a to n'u sera ka sebaaya sɔrɔ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita kan o hakilina ninnu dira Imam Mahmud Diko ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la. Jama Ala tanunen ko ka barika da Ala ye ka sali Alakira Muhammad ka alayhi salatu wassalam aw folen kɔ n bɛ hakɛto ɲini jama fɛ n ye lahidu ta Ala ye ni n sera kɛnɛ in kan nin yɔrɔ min filɛ nin ye ne ye n jɔ yɔrɔ min na k'an kali Ala la n bɛ n biri yan ka sujudu kɛ Ala ye
barka da ala ye jama min bɛ kɛnɛ in kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kɛra mandɔnya la ka ɲini ala fɛ an sigira ni hɛrɛ ye ya rabbi ala ka kɛnɛ in ka kuncɛ hɛrɛ la alisilamɛw jama ne ye kuma caman mɛn nalen nka n bɛ hakɛtɔ ɲini jama fɛ n bɛ segin kuma in kan waati bɛɛ ka mɔgɔw hakili jigi imam mahmud diko ye alimami de ye ne ye alimami de ye wa ni ala sɔnna fo ka taa ala mana min kɛ n bɛ to alimamiya in na o alimamiya in b'a wajibiya n kan kumaw bɛ yen n k'o fɔ jama in na yan an ye ko in daminɛ kuma in bɛna laban ni duwawu ni tasibila ye nka ladilikanw bɛ yen n ka kan ka minnu fɔ n bɛ min ɲini aw fɛ n ye kuma in fɔ wa n bɛ segin a kan tiɲɛ don nous sommes un peuple digne un peuple debout siga si t'a la nga o min filɛ nin ye fɛn min b'a masiri o ye jumɛn ye o ye anw yɛrɛ jogo ye an n'anw ka tabiyaw ye fɛn dɔw kɛra tile fila in na ne ma nisɔndiya a la non a kana taa mɔgɔw ka duw ci a kana bi mɔgɔ kan a kana mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ tɛ tɔɲɔni wuli ni tɔɲɔni ye tɔɲɔni i t'a wuli ni tɔɲɔni ye non ne t'a fɛ ne den ninnu ka kɛ ten a kana sɔn o ma a kana yɔrɔ kari a kana yɔrɔ jeni a kana bin maa kan a kana maa neni tajuru bɔ tɛ tajuru sara tɛ anw ka jamana to ye il y a des valeurs an ka kan k'an to hakili fɛn minnu na anw ka jamana in tɛ tajuru sara jamana ye dɛ anw ka jamana in ye yafa jamana ye ne bɛ n to yan ka filaden bɛɛ lajɛlen wele maa o maa ye filaden ye o ka marifa bila ne bɛ n to nin jɔyɔrɔ in na ka dɔgɔnɔdenw wele n denw don k'a f'u ɲɛna u fa y'u wele marifa ka bila an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ a bɛ fɔ sepla mɔgɔw ye a bɔra kumana yan k'a fɔ plateforme mɔgɔw ye k'a fɔ sema mɔgɔw ye accord min bɛ yen anw n'u jɛ don anw n'u jɛ de don accord bɛ kɛ yɔrɔ min kun kan an n'olu de don jamana kelen in de don o kuma u k'a faamu ko in maa wɛrɛ t'a dilan an yɛrɛ n'olu de bɛ jɛ k'a dilan nin bɛɛ lajɛlen an ka kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka adamadenw fɔ k'u cɛ bɛn ka bisengɔniya bɔ an ka jamana in kɔnɔ ka ɲɔgɔn kɔniya bɔ an ka jamana in kɔnɔ ka ɲɔgɔn bisigi juguw k'a kɛ ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'a bɔ jamana in kɔnɔ il est temps et il est grand temps de chasser le démon de la division et de la haine. Akakan, n bɛ min ɲini aw fɛ sini ni dunanw ko k'u bɛ na anw ka jamana ye jamana min ye u bisimila u marhaba a y'u bisimila ni maa o maa y'a sen ta ka na jamana in kɔnɔ a y'a fɔ a ye k'a bisimila i ɲɛ b'a caman na u bɔra yan de koyi. Alsa M5 RFP maaw ka ni fara ɲɔgɔn kan ba in bolo kan Comité national pour le salut du peuple o jɛkulu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la u ka kuma lase la ni o ye colonel major Ismaël Wage ye ale kumana CNSP maaw bɛɛ tɔgɔ la.
jamanadenw aw ni ce ne tɔgɔ colonel major Ismaël Wage ne ye comité porte-parole ye ne ni Maliki Diaw nana colonel Maliki Diaw au premier vice-président troisième vice-président colonel Morbo Kone fana nana an yɛrɛ ka président n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale ma se ka yala sɔrɔ wula in na troisième vice-président n'o ye colonel Sadio Kamara ye o fana ma se ka yala sɔrɔ wula in na mais o bɛɛ ka foli b'aw ye aw ni ce aw ni baraji an bɛ yan aw de kama maliyɛn bɛɛ an bɛ aw de kama aw ni ce aw ni baraji an wasara aw ka bɔli la an fara aw ka bɔli la aw ni ce aw ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye an bɛ yan aw de kama an y'aw ka baara laban. Aw bɔra ka kunnafoni fɛn lajɛ ni waati na M5 RFP maaw ka fara ɲɔgɔn kan ba in na o kunnafoni ninnu bɛɛ ɲinina Idrissa Badimi ale ni Tijani Siribe de fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ don min na i n'a fɔ bi bolifɛn sen saba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati na n'a bɛ wele ko katakatani olu kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ an ka sirabaw sanfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kabini katakatani nana Mali kɔnɔna la ko wotorobolila n'olu ye donitalaw ye n'u kun b'an fɛ yan a bɛ waati jan bɔ ko fangaba bɔra olu ka suguw la wotorobolila dɔw yɛrɛ ye o seereya an ye nka katakanitigi ninnu ka hakilina tɛ o ye Aminata Daɲɔn ale ni Umar Traore olu ka sɔrɔlenw filɛ a ko kan kabini waati jan wotoro pusepuseni ne tun ye doni girimanw talan ye ka taa yɔrɔ janw na sani katakatani ka na nka ni san laban in na katakatani cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a mɔgɔ talan fo ka taa se donitalan ma donita ko nasira la katakatani nali kɛra sababu ye ka caman bɔ wotoro puselaw ka baara fanga la katakatani nali kɛla bɛlɛ min ka se anu ma bari sugu ni ɲɔgɔn cɛ man jan kosɛbɛ doni dɔ kan ka taa bila wotoro la u y'o bɛɛ ci katakatanitigiw ma bari u b'a fɔ ko ni mɔgɔ seyatɔw dɔw bɛ yen fana olu t'a fɛ ka taama sen na olu b'u ka doni fana ci katakatanitigiw ma pour que u ka yɛlɛ sanfɛ est-ce que y'a faamu wala fana caman fana bɛ yen magilan dɔ fana kan ka taama fana bolo wotoro la olu b'a bɛɛ jate sisan ko ji bɛ n'o ɲɛgɛ olu b'o bɛɛ bila katakatanitigiw ma an ni anw yɛrɛ minnu bɛ Sirima mara la yan waati dɔrɔn marché dɔw bɛ na katani bɛ sin k'o kɛ siɲɛ kelen la bon an minnu bɛ wotoro boli la an bɛ siɲɛ caman k'a da la quoi o fana gɛlɛya de b'an kan dɔɔnin quoi. I b'a jateminɛ wotoroni sani katani ka na wotoroni tun bɛ baara caman kɛ katani nalen o baara caman filɛ nin ye katani bɛ se ka o dɔw kɛ donc a bɛ dɔ b'u ka baara kɛta la comme taxitigiw fana bɛ cogoya min na bon olu fana b'a fɔ an ye dɔ b'u ka baara kɛtaw la mais comme jamana in de don baara tɛ yen ni min kun bɔra o y'a kɛ cogo ye. bɛɛ ni garijɛgɛ don wotoro puselaw fana bɛ u bɛrɛma doniw ta kɛrɛnkɛrɛnniyala musolakaw fanfɛyɔrɔ la. muso minnu bɛ sanni kɛ sugu la sisan n'o ye sanni kɛ k'a fɔ k'a ka taa bila kare kɔnɔ an kɔrɔ yan o tɛna se ka mototigiw wele o kɔni bɛ wotorotigiw kɔni bɛ se ka o kɛ. fɔlɔ la wotorotigi tun bɛ wari sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ la mais sisan wotorotigiw ka wari sɔrɔ sumaya la an ka wari yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ balakaw fan fɛ sisan an kɔni an bɛ se ka balakaw fo o yɔrɔ la k'u tan don an ka wari bɛɛ b'olu fan fɛ sisan an tun bɛ marché mun sɔrɔ yiri marché ninnu ni nɛgɛ marché ninnu u bɛɛ jila katakatantigiw ma olu k'an ka marché yɛrɛ sumaya. baara ma bɔ baara la janko n'i bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ o de la bamananw b'a fɔ ko baaralankolon tɛ yen ko mɔgɔlankolon de bɛ yen. sigili a ti foyi di jamana a ti jamana dilan cɛkɔrɔba tɛ musokɔrɔba tɛ i wuli i ka baara kɛ i ka fɛn sɔrɔ i bɛ nafa i den bɛ nafa i muso bɛ nafa jamana fana a bɛ dilan jamana i sigilen bɛ nkalontigɛ la o ti jamana dilan i sigilen bɛ kuma b'a fɔ masayaw la o tɛ jamana dilan e bɛ min ye i ka kɛ i ka dɔ sɔrɔ jamana fana bɛ dilan o la jamana bɛ se ka taa o la denmisɛnninw bɛ taa o la musow bɛ taa o la fɛn bɛɛ bɛ taa o la bɛɛ n'a ka garisɛgɛ dɛ ne ye min ye o de ye. katakatanitigi dɔw fana y'a yirana k'a fɔ ko fosi tɛ olu ni wotorotigiw se ɲɔgɔn ma sabula ko u ka doni tataw tɛ kelen ye. katakatani bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la a n'a se doni ye mais wotorotigi fana n'a se doni donc mais katakatani tɛ se ka tɛmɛ wotorotigi de bɛ se ka tɛmɛ misala i mago bɛ sugu kɔnɔna na ka don katakatani tɛ se ka don yen i b'i ka doni bila wotorotigi kun o bɛ taa n'a ye mais i mago bɛ carte la ka doni k'a kun ka taa n'a ye donc i b'o katakatantigi wele parce que wotorotigi tɛ se o kɔrɔ donc i b'a kɛ wotorotigi kun katakatantigi o bɛ taa n'o fana ye donc c'est comme ça quoi a bɛ falen ɲɔgɔn fɛ quoi
mais k'a kɛ ko min ko katakatani nana dɔ bɔra dɔ ka marché la o tɛ parce que adamaden bɛɛ n'i ka marché sɔrɔ cogo lo fɔlɔ kun doni kun tɛ taa ni kun ye a o y'a sɔrɔ wotorotigiw kun tɛ dɔ sɔrɔ a parce que bɛɛ n'i fanga lo parce que i bɛ fanga min kɛ ka doni min ta donc n'i y'a jateminɛ o bɛɛ y'o kelen de donc mɔgɔ bɛ caya ka taa doni fana bɛ caya ka taa k'a fɔ dɔ nana o bɛ dɔ perdre o ta la adamaden bɛɛ n'i dahirimɛ sɔrɔ cogo do hali i bɛ taa sɔrɔ katakatani bɛ yen wotorotigi bɛ yen hali n'i ye kunnadoni baara kɛ sugu fiyɛ la o tɛ ka kɛ a suguba kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ katakatani tɛ se ka don wotorotigi tɛ se ka don mais kunnamɔgɔw b'a ta ka bɔ n'a ye. Wotorobola dɔw fana y'a yira na jaw kɔfɛ ko olu ni katakatani bolaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula ko denu bɛ don na ni o dira olu ma k'u tɛ s'a kɔrɔ u b'a marché di katakatanitigiw ma. Menuisier o ye dɔnko ni bololabaara nafamaba ye an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan olu de bɛ an ka sokɔnɔnaw pari kosɛbɛ ni minɛnw ye minnu bɛ dilan ni yiriw ye. Maa minnu bɛ nin baara kofɔlen kɛ u bɛ u dahirimɛ sɔrɔ a la ni k'u ka denbaya balo ni a ye ni k'u fɛrɛ bɔ. Nafa bɛ menuisier baara la cogo min na i n'a fɔ baara bɛɛ gɛlɛyaw fana bɛ a kɔnɔna la. Idrissa Badimi, Anna Marie Yvonne Traoré, ale ni Umar Traoré olu wulila ni ka don menuiserie dɔw kɔnɔna la yaasa k'u ka baaraw tagabolo faamuya. U ye mun sɔrɔ an ye an ka jɛ an k'o lajɛ. Bololabaara jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Maa minnu b'an ka fauteuils, armoires, lits a n'a ɲɔgɔnna caman dilan n'an b'a f'u ma ko menuisiers olu kɔni caman y'a jira k'a fɔ k'u ka baara in kɔni b'a la ka nafa lase u ma. Menuisier kɔni a nafa kɔni tɛ fɔ ka ban. Parce que a mana kɛ cogo cogo ka d'a kan mɔgɔ bɛ jɔn na kuma bɛɛ immeuble ni salon ni baara menuisier an bɛ hali kuma dɔ la an bɛ essayer ka conférence kɛ chantier kɔnɔ kuma kelen kelen mais en tout cas an ka baara kɔni immeuble menuisier en bois blanc voilà fauteuils ni lits ni armoires voilà an b'olu kɛ k'u di mɔgɔw ma an ka denbaya balo sɔrɔ alhamdulillah an b'a la tanu kosɛbɛ an b'a la tanu yɛrɛ yɛrɛ de. An ka baara nin avantage b'a la i b'a fɔ avantage t'a la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi parce que waati dama tɛmɛna marché kun bɛ kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan vraiment marché ka suma donc ni marché sumayara ten donc i b'a ye an bɛ wari mun sɔrɔ o wari se k'an nafa k'a fɔ k'an bɛ fɛnba kɛ n'a ye sisan an bɛ wari mun sɔrɔ sisan an bɛ o de minɛ sisan ka dɔw ka wari de bɛ minɛ ka dɔw ka baara de kɛ donc o de b'a kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ nafaba sɔrɔ a la. Bon, nafa tɛ se ka dɔn ka ban a se ka fɔ ka ban mais teliyala n bɛ se ka damadɔ fɔ parce que an bɛ don min na komi jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a baara ko ma nɔgɔn bon bɛɛ tɛ se ka kɛ kalankɛla fɛnɛ mais ouvrage kɔni nafa b'a la n'i sera kɛcogo la dɛ nafa b'a la i y'a faamu mais a tɛ taa gɛlɛyaw kɔni kɔ tel que ni clients ni ɲɔgɔn cɛ la bon a tɛ taa nɛgɛ ni dusumanjɔ kɔ i y'a faamu bon dɔw bɛ se ka ye ouvrier la dɔw bɛ se ka ye clients na mais ouvrier de ka tɔɔrɔ bɛ ye teliya la quoi i y'a faamu sinon camanba de bɛ kɛ ouvrier la i y'a faamu sinon tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulillah ne yɛrɛ kɔni n bɛ ala fo k'ala barikada dɔɔni dɔɔni. An ka baara nafa ka bon parce que baara arsike bɛ a la mais a baara nafa ka bon kosɛbɛ yɛrɛ le nkalon man ɲi parce que mɔgɔw ka nafa ma mɔ parce que i ye den sɔrɔ ka muso furu fɛn min na ka du sɔrɔ a la o yɛrɛ o nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Baara b'a cɛ bolo le bolo n'o tɛ baara ne ko n b'a nafa fɔ ka ban tɛ se k'a fɔ ka ban quoi ala ko tiɲɛ. Alhamdulillah an bɛ k'an balo sɔrɔ alhamdulillah nka ni ko baara ɲuman n'i y'a kɛ san baara ɲuman a bɛ baara ɲuman le bolo ni ɲuman kɛ siɲɛ kelen taara yɔrɔ o yɔrɔ a b'i n'i nɔfɛ a b'i yɔrɔ ɲini san baara wale n'i kolon kɛ n'a taara o y'o tagalen baara bɛ ten sisan. Baara la gɛlɛyantan tɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ ala ka nafa sɔrɔ baara in kɔnɔna na ko gɛlɛya caman fana b'a kɔnɔ a dɔ ye baaraminɛn ko fo ka taa se u ni clients cɛ ma. Gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya b'a la parce que dɔw ka baara bɛ yen i b'a minɛ i bɛ avance minɛ dɔw bɛ na kuma nɔgɔya fɔ ɲamanden kɛ i bɛ fɔ i b'a kɛ tan i b'a nɔgɔya bon a laban a bɛ kɛ mankan ye o de sisan baara gɛlɛya an ka baara degun sugu bɛɛ b'a la i b'a daminɛ nɔgɔya la min bɛ na ala yɛrɛ kama fɔ de e y'a ye o laban bɛ kɛ nan baara bi awɔ bi dɔw fana ka baara kɛ baara bɛ se ka matériel juru ta se b'a dɔn ala yɛrɛ n'a taara a bɛ se n'a fɔra ko sɔmɛ n'a bɛ ban a bɛ se ka kalo kɛ i ta ye ɲa la o bɛɛ b'a gɛlɛya kɔnɔ.
an kɔni b'a la yan degun man kan dɔɔni o ye yiriko ta fanfɛla gɛlɛya ye olu caman man kan quoi yiri ka gɛlɛ plafond ka gɛlɛn yiri dɔ kun bɛ an b'a san 2000 ni 300 bibi na bɛ fɔ 3000 ni 300 yiri sɔrɔli yiri bɛ sɔrɔ mais a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn parce que an yɛrɛ fɛ an ka yiri fanba bɔ kɔfɛ de bɔ kɔfɛ yiri ninnu filɛ a ka gɛlɛn a wari ka gɛlɛn yɛrɛ a ka gɛlɛn bon wagati bɛɛ dɔ bɛ fara yiriw kan bon an ka baarakɛ période fɛn tɛ se ka fara kan. baara n'a gɛlɛya don a gɛlɛya ka ca la kosɛbɛ yɛrɛ an ni clients cɛ o an n'an ka baarakɛlaw cɛ o degun bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ se ka minɛn don baara sisan a bɛ se ka k'a baara sanni semaine kelen a bannen a bɛ se ka kalo 3 k'i bolo a tigi ma ye a dɔw fana bɛ baara ka ban fɛ a bɛ photo min yira la ko n ka meuble kɛ ou bien n ka fauteuil kɛ nin ye baara bannen ko a b'a fɔ k'ale m'o yira o bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ jɛ o kɔ n'i ma kɛ n'i kɛra mɔgɔ jisuma ye mankan bɛ bɔ n'i dɔw kɛ muso i bɛ jɛ a kɔ ka dɔ wɛrɛ daminɛ kura ye hali fauteuil yɛrɛ bɛ yan photo yira la na k'a ban fɛ fauteuil fɛnɛ sigi la k'o tɛ n banna ka dɔ wɛrɛ dilan ka d'a ma yarɔ kɔni sɛgɛn b'a kɔnɔ mais baara bɛɛ n'a taabolo don bɛɛ n'a sɛgɛn bɛɛ n'a tɔɔrɔya. u ka nin baara kɔni kɛra sabu ye ka maa caman kɔni bɔ sokɔnɔ sigi la. ne yɛrɛ patron min fɛ yan denbayatigi musotigi o ye mɔgɔ 5 ye a dɔw yɛrɛ muso 2 b'a bolo o mɔgɔ 5 bɛ n fɛ yan o mɔgɔ 5 bɛɛ n'a ka paranti ne yɛrɛ ta min bɛ ne fɛ baara la o ye mɔgɔ 8 ye denmisɛnninw paranti min bɛ don ni parantiya la o ye mɔgɔ 8 ɔ ninnu tɔw bɛɛ n'i ta fana 3 bɛ dɔw bolo 4 bɛ dɔw bolo 5 bɛ dɔw bolo ara ni ko mɔgɔ jate f'i ye o ka gɛlɛn dɛ an ka ca yɛrɛ. menuisiers jɔyɔrɔ ka bon an ka sigida kɔnɔ kosɛbɛ bawo u ka baara in kɔni kɛra sabu ye ka sigiyɔrɔ ko nɔgɔya du kɔnɔna na ani k'an ka salon kɔnɔnaw pari ni k'u filɛ cogo ɲɛ. NFTV Jabarani filɛbagaw kunnafoni min labɛnna aw ka Jabarani so baarakɛlaw bɛɛ fɛ ka bɛn bi juma ma utukalo tile 21 san 2020 o de tun ye ninnu ye an b'aw fo halisa aw ka kulumajɔ ani aw ka ɲɛna filɛli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ Ala deli halisa Ala ka basigi bɛn ani kelenya sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la aw kan bɛn waati wɛrɛw la.